Ode tenedona janvier kalo klitan samba fla ani mugan fla ambalma o bisimila mala chuka dun kibaru kenega bi kibaru mambulo kada uklukan ode sidao jamana nyamo ulu jera ku bulo fra nyogon kan u ga nyogon do sefe ni ga nyangi libere chamanta malikama kibaru misrama ulu konne ayire kafo kunun karido janvier kalo kli kononton sidao jamana nyamo ulu konne u ga nyogon do ke ni anko mako sommet extraordinaire o koni senfe nunu koni jelani ka nyaglibere ta malikama ka sababu yake ko mali transition nyemo ulu koni maseka kalafili ka o koni ke atuma folina o nyangin wale nuna sere o jamana nyemo ko ulu bela jele koni u ka lasigideu ni o yuga ambassadeur we ulu bela jele u ka lasigideu wele ka bo mali jamana kono o wa warla ci munum beke mali jamana ni sere o jamana ni nyonche ko ulu koni be jole fle ko wa mali koni ga war mugu koni fene be mara BCEAO banki ula ko ulu yera koni fene cité na seka la soro sera jamana uklala tuguni ni ka uka francho ni oye frontière we sera jamana nyamo ulu klala tuguni uga jamana francho ni oye uga frontière we ka ulu bela jele da tugu malla o gumu konala mali jamana nyamo ulu koni fene bora ka jamana de koni la donya ka yere ka fo ko ni waliam koni kele fleni ko amabe ko ga ko mali jamana nyamo ko ulu koni bena ujo rola kuna manya ko kera tanto mali transition nyama ulu kon fene chibla mali ka la sigide munu fene be CEDEAO jamana kono ko ulu yera kon fene be ga siginsu ko wa fene ko CEDEAO jamana munu fene ye uga frontière u datuku malla ko mali fene bina aka frontière u ka ulu fene be datuku o jamana nununa na manya ko ulu yera kon fene ta datuku nindo nga mali jamana nyamo uklala ka ire fene ka fo ko fem ko ni sigika kuma ko ulu tena ban oma ko uni CEDEAO jamana nyamo ko ubeseka sigika kuma kala filikura o dogo tigeli umun konala kibara wara mambolo kada kuluka ode kunun karido janvier kalo kle kononton ayira la ka foko coronavirus era mogo bakile ani mogo keme flani tan wolo la mali jamana kono kibara mtsirama ula ayire ka fo ko kabika coronavirus do mali konala marsi kalo la samba fla ani mugan konala ko ni nyokon kon madeli ka bo ala klikili ko segasegali laba munun kera ni o segasegali nun kon kera mogo baduru aleni mogo keme flan donna ayira la ka foko o mogo hakaya na mogo bakile aleni keme fla ani tan wolula ko coronavirus yera ulula kawla dona ka fo o donkelen kama fene ayira la ka foko mogo munun kene ala ulu fene jatebeta mogo keme ani mogo bishegini shegina ko mogo kile o era kon fene tayala ka sababu ke coronavirus kuni ata kala je ami domna ikobi coronavirus e mo mun mine mali kono ko ulu koni jatebe mo ba mu gandurula aleni mo keme ani biolo la no wolonglala ko mo ba fla aleni mo mu gan saba ulu be frakella alibi mo ba mu ani mo keme ni bi kono ton saba ulu kenela ka bo coronavirus banala o gum konala mali jamana nyamo ulu kon be bela jelen kon na donia ka fo ko bekata coronavirus e bolochiu keni o e a vaccination e wala sa chogam na o seka bana akololo kon no ya mali kono kibara wara mambolo kada klukan o de alamsado janvier kalo kle woro URD o politiki nyamo ulu farala nyogon ka ni ka kuna foni kon inchari ka yire ka fo ko ubena uga congrès ke janvier kalo kle tan woro kibara msirama ulu kon ne ayire ka fo collectif pour la sauvegarde de l'URD ni oye jakule mun koni ka chesri benendo URD ale koni la sagolima ule kuna fondila u franyon ni ka da uklokan ko ubena uga congrès extraordinaire ka oke janvier kalo kletan woro ka wala dona ka fo kambe dom na ikobi bembela chama be URD konnala anyama wera kon fena ayire ka fo ko o bembalian nu kon te ka soro do refe parti politique ale marago jugoya ko marako jugoya ni ikoni yo okofo parti politique ale koni la barabalia o gola ko sabla ni ya jatemne o bara chama ne kumbe no ulu kumbe ke parti konna la ko ulu koni be joleno ko ali réunion ni ulu be ke wakati ni wakati ko aussi kunte ga seka nyesoro ko parti konna fenela a sharia u do koni oye ko uka bengan sema munun kon be no ko baraka keni ulu sharia we o ga labaina ko o walian nun kon sikunte ga bo asirafe ka sababu ke ko ulu kon ma nyema jolin soro ula o mun kon nala ko u kon mena ni congrès kon ke ni oye uga hakilina falin bae ni ga se ka uga parti politique URD ka osiki senkelinka kuna fani kunjala ke bara wara mambulo kada kuluka wode kay kon nala ye mobili bolaw formation kera ulu kuna siraba kan boli kon nala ke bara msama ulu kon ne ayire ka fo direction nationale des transports
ale ni celui technique des réformes ale ni GIZ ulu kɔni ye u bolo di ɲɔgɔn ma kay kɔnna mobili bolaw ni ka formation kan kɛ ulu kunna walasa cogoya min na u bɛ se ka sirabakan boli ka o faamuya cogoya min na a sariyaw ka se ka ulu la sabati walasa dɔ bɛ se ka bɔ sirabakan kasara la ni formation kɔni ale kɛra tile 2 kɔnɔna la ka kuncɛ ka bɛn ni jumadon ye janvier kalo tile 7 an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔn